balima ani yakuma kibara mbambulo kala sama bi o de ka fo ko parti tan ani kele ulu koni bora fanga fe kata opposition la ulu koni ya ira ka fo kuma ula ko ka fo ko ulu koni bora fanga fe kata opposition la kungoreta la o kunye ka fo ko la ini do tum fanga yo la ini munun fanga yo ta kana anyeshi malioma no e development e ani lakana o kun konnana ko o chama ulu koni o masawati o parti tan ani kele ulu koni ya ira ka fo ko ulu koni boto flene kata opposition na wa ko ulu ka jekulu to ko ADR kulu kon ba nyini ulu ka mo befe kulu be ka tugu ulu ko kata ni yoro la kulu kon ba ira ka fo kulu kon ga parti tan ani kele kulu te parti la ganzan yede ko ka da ka fo kulu ka parti élection communale temenena kulu ka parti conseil communal tan keme ani binani ani wolonfla nyona de soro ni maire duru boro ola komi oto o kono ba ira ka fo kulu te parti kuntae wa kulu wonbe ko be ke sisan kulu tara yoro na ko ku jeni yoro fi o temene ko ka boy ama da kulu ka nga fo ko jegulu mbe nu wa wole ko association association malien des expulsés o koni o association no malien munu gena ka bo jamana woro la kana malla ulu koni ya ira ka fo ko kuma munu be ka fo kileflani na gouvernement fait ko o kuma nunu koni ko o chama koni ko o ludo koni ko ni gouvernement be ki basé aka na fo ko accord misien na ko ulu ma signé ko malien chikana mali konna na kulu koni ulu ba ira ka fo ko ni accord signé na o accord ma signé ko fe mun kon be ka ke malien na ko ka ko o kon ba ira ka fo koni ko benga suku do koni o kon be sena akara benga suko suye ko donc ko amase malien ka ko be ke accord ko ka benga woni be mi woni be mali autorité ni du wara oche o temene ko ka boy Algérie du konnana awere ba kala ma ka fo malien chama gena ka boy o jekulu malien gena ka bo du wara la o ko jekulu be no ay lu ka nyambo ya ida ka fo ko o bani o ko te ska blaka ntwala kulu ba nyina mali kulu ba nyini mali nyamo fe ku ka mali ambassadeur Algérie ambassadeur be malla ko ka wole akanya fo de ken ni kola o ko ni o kuna fo de tuma ko kala samo bi anu chama ko ma jola